أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Ame bela jelefo maoma ni ibella menikela krengerena awa kunafoni sraufe abalmake anaka kalane anaka karamoke aruna fane dolo karamogo oti menengo kabui ikaro kafo awa amena doni awiye donia dokono min samane do kabo nabi nyuma do kamu jizala no ye ikaro kafo ramuli koro ko chenje o chenje ikaro kafo amba fo ma awa halibi bamananga na ko turabu ere koro ko chenje bawo munye atokoda chenje la sayyidina jibrila alayhi salam ibina ye alaw talaka kabako ko la qur'ane kono ani hadisa ne kiso shu kono na bena nabi nyuma fa mla kana dugolo sanfe abe mujiza dokiye mujiza koro abe kabako ko dokiye chokomina ika mando meseka da ila no ye ka jamakulu ye kado ika dine la awa perevu kama no ye awa dana doyi o kama Sayyidina Idrisa alayhi salam kiso su bena na ye chokomi ani qur'ane bena na ye chokomi Allah Ta'ala ye dolo ke mujiza ka dama ko ke aka kabako ye ko temenu ni nataw ani minu be sena abo lakali aka mando ye chogomina olu be sika karaba aye kado ikaro ka fo aka dinela o temenu ngo kaboyi awa asorola ka krengerena awa turabu fana doniya dama no ramuli abe sika ko nataw fo ani minu be sena ani minu temena ani lawale ko lakali amando ye chogomina ka kabako ya ola ka kla ninga lemininya ka dana da ka ninga soroka do aka dinela ni mela jele kara mujiza ka di Sayyidina Idrisa ma alayhi salam dongola turabu ta kunfa koy dolo ta kunfa koy ngani ka chogobali mado abadigan wala aywa ibe se ka yira ga soro yira ante o kama qur'ane dallu tara ka bo qur'ane wa krengrena qur'ane kono no turabu dallu tara ka bo qur'ane kono awa kuma de benake o ka abalmake anaka kalane anaka karamo ka fe aruna fane dolo karamogo amena do ayoro kunguru do kono ko lakali awye fiya sirafe chogomina awse ga hakli sigini lafiya soro aga sigi dawla o taraka bo qur'an sura mina o tayiro janyi ikra bismi rabbika allazi kalakal insana min alakin ikra warabuka al akram allazi allama bil kalami igaro ka fo Allah Ta'ala ni fo kerengerna suratu kono no suratul awa ikrai ayeni fo konnana ka fo ale Allah Ta'ala kerengerena ay Sayyidina Jibrila ya maruya aka Muhammadu la kala ni amma togoy kerengerena anga kuma la yini be min no fe o de ikaro ka fo turabu dalu ya taraka bo akurana ayamina o de allazi allama bil kalami dongola adalu ya de bi takaboy ni dona qur'ane kono no suratu sawiye kerengerena walima tafsirul jalalaini abadi ma tafsiru nyemise ma duguma allazi allama ako masami ye ela donia Muhammadu ikaro ka fo awa kalanke ni o masa togoy dongola allazi allama dongola ni o ta ko laje allazi allama min fle o de qur'an tafsiru ba di ma ko o allama ni me kuma fe minga ko ikaro ka fo ilmul qato abe fo ma ko terrain donia terrain mi me ci dugolo ko ka walima terrain me ci cenya sanfe walima buguru muguka dongola abe fo ma al qato terrain baw Sayyidina Jibrila de terrain unde ci chenye ka ira ikaro ka fo awa Idrisa la o ya sura be tamala bakan gundo sanfe anu sojale alafiale dongola o terrain nunu ayi kando ikaro ka fo Idrisa ma yala ya Idrisa akadi iye neki la doni mi me ikaro ka fo ni bina nafan soro alawa ikaro ka fo Idrisa ko aywa choko jumena ne wele ntokola domoga tenini eche ka koro etene don ne ma delika fana ye mugo son ne wele ntokola ta ni dugule ntokoy Sayyidina Jibrila ko masa minye ikaro ka fo kerengerena doniya jigi ale masakele fana de kara sababu ye ka ere de yiranila ka kila ki yira doniya fana yiranila naka se anaka doniya ka kila ka jirala ka fo masakele mi fana Sayyidina Idrisa doniya konyewula awa o masakele fana ne doniya Sayyidina Idrisa doniya la donc la waliya o de be o cogo de la ayo fo Sayyidina Idrisa sorola ka do ko nin dina ke ma gwansanye o ya soro Sayyidina Jibrila kale do ki yirema ka ke arabu kamale chenye awa abala ka Idrisa kumbe baka ngula ube tamala ka nyogombe ko yala akadi yengi la doni mi me ni bina nafan soro la cogo mina mando me se ka kolo nya ka do ka dinela wa
Seydina Idrisa ko tiɲɛna o ka di n ye a sɔrɔla ka ilimul qatɔ n'o ye tɛrɛntɛrɛ dɔnniya ye n'a bɛ fɔ o ma ko turabu k'o di i ka dɔn k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna Seydina Idrisa ma o bakankun sanfɛ kuma lasurunya na waleyaw de bɛ o cogo de la yaasa a bɛ se ka faamuya sɔrɔ nin daluya ninnu fana bɛ ta ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ kuranɛ tafsir kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna tafsirul jalalaini b'a d'i ma awa ikra sura kɔnɔ tafsiru ɲɛmisɛnma duguma allezi allama ni jigira i bɛ n ka kunnafoni sɔrɔ yen nɔ a walawalalen awa k'a sɔrɔ n'a ma kɛ ni i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya ye cogo si la ne ka sɛbɛnlen tɛ dɛ i ka dɔn k'a fɔ nin ala kumakan ye o la i ka dɔn k'a fɔ an bɛ o de di aw ma diɲɛ don o don yaasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a kan k'a fɔ baara min n'o kunfɛ baaraw tɛ ni alaw tala ka diɲɛ ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen suratu kɛrɛnkɛrɛnna kisosul anbiya kɔnɔ o ye i ka dɔn k'a fɔ an ka awa kisosuba ye kisosu kɔrɔ i n'a fɔ ko kɔrɔ tɛmɛnenw bɛ kitabu min kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko kisosul anbiya nabi ɲumanw ka ko kɔrɔ tɛmɛnenw donc la n'i donna o fana kɔnɔ a majilisu 44 na i bɛ kunnafoni sɔrɔ ye turabu ko kan i bɛ kunnafoni fana sɔrɔ ye dolo ko kan olu turabu ani dolow jigila i ka dɔn k'a fɔ Seydina Idrisa ka cogo min na i b'a bɛɛ lajɛlen walawalalen sɔrɔ ye ni alaw tala ka diɲɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen hali bi mujiza min dira a ma o de ye taariya fana dɔnni farala turabu dɔnniya kan k'o di i ka dɔn k'a fɔ Seydina Idrisa ma ani comptabilité n'o ye jatebɔ ye mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ye fini kala ka don a yɛrɛ la Seydina Idrisa de don dugukolo sanfɛ taariya daminɛna ale de la kisosul anbiya b'a d'i ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kɛrɛnkɛrɛnna alaw tala ye kobaw kɛ i ka dɔn k'a fɔ ka kɛ turabu la turabu ye i ka dɔn k'a fɔ ayiwa koba de ye bawo turabu den kelen fan o fan n'o ye ramuli den kelen fan o fan ye a bɛɛ lajɛlen n'a kuranɛ aya de don donc la an tɛ kumana gunfɛ dɛ a daluyaw bɛ an bolo yanni nɔ a kitabu bɛ an bolo yanni nɔ kitabu bɛ turabu kun kan a bɛ t'i jɔ fɔ awa 44 na kitabu den 44 minnu kɛlen don ka turabu yɛrɛ ko sɛgɛsɛgɛ ni ka a mugu kɛ an tɛgɛ kɔnɔ ni walawalali nasiraw ye a bɛɛ lajɛlen dɔnniya bɛ aruna fana la awa an karamɔgɔw ye an kalan minnu na o cogoya kelen la o la i ka dɔn k'a fɔ turabu kitabu dɔ bɛ yen n'a bɛ f'a ma i ka dɔn k'a fɔ fi ilimi ramuli awa i ka dɔn k'a fɔ turabu kitabu kɔnɔ a kumanen don kosɛbɛ an ka sekuba dɔ ka walafilennen don n'o tɔgɔ ye i ka dɔn k'a fɔ seku islam kɛsifu gatɔ donc ale de ye o kitabu ni walafi fɛn caman bɛ a kɔnɔna na ani manuba usulu ramuli o ye Mamadu Tuki ka bɔlen ye kɛrɛnkɛrɛnna an yɛrɛ karamɔgɔ ye min kalan ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Bɛruti awa Mamadu Tuki fɛ yen nɔ an ye walandaw minɛ nin bɛɛ lajɛlen la an karamɔgɔw da n'o ye i ka dɔn k'a fɔ an yɛrɛ karamɔgɔba ye Ayuba Sangare ni alaw tala ka diɲɛ dolo karamɔgɔ arahimahullah o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kɛrɛnkɛrɛnna i ka dɔn k'a fɔ kuranɛ aya dɔ fana bɛ yen a bɛ i ka dɔn k'a fɔ turabu yɛrɛ kunnafoni d'i ma o yɔrɔ la halisa o kuranɛ aya ye jumɛn ye aw asaratin min ilimin awa i ka dɔn k'a fɔ o kuranɛ aya ye a bɛ sɔrɔ suratul ahakafu kɔnɔ n'i donna ye aya 4 na i bɛ nin kunnafoni sɔrɔ o yɔrɔ la awa turabu jigila cogo min na ani turabu nana cogo minnu na a b'a bɛɛ lajɛlen d'i ma tafsiru ɲɛmisɛnma duguma awa tafsirul jalalaini kɔnɔna na donc la an tɛ kuma na an kunfɛ a ka waso ni aruna fana ye k'a fɔ baara min don n'a bɛ kɛla aw ye kɛrɛnkɛrɛnn'a kunfɛ baaraw tɛ ni alaw tala ka diɲɛ yaasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ o kan ni alaw tala ka diɲɛ kunnafoni siraw fɛ donc la nin ye turabu ka kunnafoni ye ka di aw ma telimaw na ani surumaw na yaasa aw bɛ se ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ kunna baaraw tɛ ni alaw tala ka diɲɛ an b'a fɔ wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh